Ambalma lamenikela ou salam alaikum ou klobe radio Bamako 24 de Kana ka bon Mali konana munumbi kan lame jamana fan jamana kononi jamana koka ka bela jele foni ka ko nyumandon aw sogole ba ka radio Mandila Bamako 24 mimbe na be kuna foni lateme aw bela jele togola jema dongodo abalma gena o denga Abdoulaye Kwalife ka soro nyema ba ni ya suru beteli ka jeje sarila alebi ka bara o bela jele jetemine ka u foni ka ko nyumandon faso kononi faso koka doere taw maka usigi ni ga ko kuna foni makono kuna foni daludo cheni ala israyenka kuna foni gere an sigile flekeneka ode nga bi kuna foni lo setuma bi araba mina benembe nadrasa o kalo flana fevrier kalo do bio kleshege ka be bafla ani muga ani sama farafingalo minia soro ya rajaba kalo amala dan ka fo bio kletan wolo vla jate la sankalo wolo vla na do jira samba kele kemenani ani binanani sanu dugo debi ke alaka nye ka dama bakuruma fola bi kuna fonu fle kawlaro nen ka fo irishira jamana uluka ministre benia so nyesne mo ga jamana ni jamana wera ni onje kwenye balma ade donanga jamana konana apmeranga jamana konana matonya ministre mbanga jamana kono Abdoulaye Diop ani kuna fondla we nyonye katase jamana tigima ko kera chiko mela kuna fono yenye folikola anga jamana konana naranga ufe kuno ulada fe marfatiki da utaranga jamana la kana ba ulani kata maso babone unina kuna fono yenye folikola banyagara ka ufe uliga do kle o kera ga do ka fo jare wala tilama ufe ni kata mado soro chechem barakela o kera na munumbe chenye ka beni kona kata mado bone unina ulula kuna fono yenye folikola dogo Afrika ufe kurunga ye kuna fono medika iraka foku ye uliga do ka kata ni mado no Suleiman Bore ale shuira gila ka so ka jare wala tilama ko uliga do kuna fono yenye folikola nununde binaka kuna fono pamba bi ka fara kuna fono wera ubina faranga la somo balonga na dinga fable klubali ala ka nye ka dama kuna fono amba damene kalona ka fo banga jamana konana rishilaka uka jamana o ministry minye sembu ka jamana ni jamana wera ni unje kwenye na balima ale donanga jamana konana mberanga ministry mimberia sura to nya ministry Abdoulaye Diop o kofu kuna fono lewe nyonye kenye folida uke o bala ile kofani mari jamana tigi kolona la simi goita no nyonye bara ulu sigira senga mafla nyonye do kasika haklauta munganga ke ministry menia sono we nyesne manga jamana ni jamana wera ni unje kwenye na balima ni asuru Abdoulaye Diop irisilaka uka ministry nakun ani arena na hukumu ngona na bara ubechiko jumela ale kuma mefo asenfe ofle aya don Mali ani risiche bara tabulo munumba ni nyogoncha madame nabi kabini lawale kabini Modibo Keita nunka wakati independence dile Malima ani Union Soviétique wakati we bara damne o bara hukumu de kono Mali armée a équipement fengo fensoro ona no bara de kono Mali société d'état fengo fensigira wakati o damne no donc ani numbe bara mena bara korode do mais ni ya chien foloe kabini risi sigira ka fokuka jamana ni jamana wala che ministry o kana anfe Mali sago e fengo fen Mali hamina ko e fengo fen no be soro yoro Mali beta ko nyine na be foko diversification des partenaires donc ambo de barakono e o hukumu konana Mali magobe de memuna no e ka foko ka keleke minon ani formation di anga sorasuma anu e barake ko boloda bibi na sankelen tla kono mina munu sorala ka dianga sorasuma ka operation munu sigi ama sigi sa munu temana o kono banya fo fanandat gulente jamana sila ni jamana fengo fembe fe ka barake Mali ni resiba di ni teliae ni jelenya do nambe barake me u jelente u bolo banjugo bolo donc resitoke ulut lenende do nu e minfo nanye mina munu sa dogo kunde do hal kalo jatete abena ambe mini oede anga armée aka évoluer ka ke armée autonomie o kore anyere kase ka anka jamana lakana ni anyere folo donc o bara debe ka bolo da bi awere résultat munu dira terrain ko nogonte me jabi u dira la o bara beta nyefe halsa de même be ka ke uma imposer Mali ka Mali de anyini be anjabi anyini min fana ke a warbe bo anyere jamana donka Mali jamana donka warde do amba sanoy me jamana waro be no halli ka wardi itasoro anka kenyere yaw se ka bara ke nyoko fe chukomi ambe fe ka angraw nati pétrole ni fon ko lu sanbulo ka équipement waraw san kala je min ni énergie strafe infrastructure chemin de fer bara chama de bolo dalembe pour que kala je ambe se ka soro sira wirwa anka jamana ni nyogonche chukomina donc bi koni on ni no be ka bara minke a bara ambe continuer a strafe Mali tena yamare nyini mo shife ka foko ambe teria ke ni jamana ware donc anteri min nanabi amba abismillah o hukumu de kono ka barka dae jamana nyema tola ale ani président Poutine ka barka da bela jelenye président Poutine yere président Goïta invité ko sommet do be ke jouer Afrique ni Russie la ni nyogonche anka jamana nyema aya ka
accordé ko ni ala sɔnna o tɛ k'ale kɔ a bɛ kɛ donc olu bɛɛ occasion ye pour que an ka se ka an ka baaraw ka matarafa halisa an ni Russie bɛ baara kɛ mais i y'a dɔn Russie fana n'a bɛ fɔ ma jɛkulu min bɛ Nations Unies n'a bɛ fɔ ma ko Conseil de sécurité o mɔgɔ de don jamana 5 minnu bɛ ni droit de veto b'u bolo Russie bɛ olu la donc Russie kɔni an k'a fɔ depuis lawale fo bi binkani fɛn o fɛn mana kɛ Mali la Nations Unies la Russie wulila k'i jɔ k'u tɛ fɛ Mali ka tila u tɛ fɛ Mali ka janfa u tɛ fɛ Mali niyɔrɔ ka bɔ yɔrɔ si donc an bɛ barika da u ye n'u nan'o na o de ye parce que mɔgɔ si tɛ se ka k'i teri ye mɔgɔ min bɛ fɛ k'i ka jamana tila donc o t'olu ka sariya ye. An balonan k'a fɔ nin tun ye Mali ministre min n'o gestion Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔli ma Ndoma Abdoulaye Diop ministre min n'o ye Rusilakaw ka ministre ye o nani na a ye kuma min fɔ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ o de tun ye an bɛ dugawu kɛ jamana fila in ka bɛnɲɔgɔnya sira o bɛ wolo fɛn min na n'o da ka di an ka jamana la ka kɛ ten n'an bɔra ye armée de l'air n'o ye sanfɛ kɛlɛkɛcɛw ye olu segilen sen kan ko san 47 o dafara ni février kalo tile 6 sera o y'olu tɔgɔladon ye u ɲɛnamayara o sen fɛ armée de l'air maaw a maa dɔw ye kuma dɔw fɔ an k'u lamɛn. I ye donba ye an bolo armée de l'air bolo 6 février 1976 CMLN ye ordonnance ta ka armée de l'air bila sen kan k'a kɛ an ka jamana sanfɛla k'o lakanali di armée de l'air ma donc bi an bɛ yan ka o don in de hakilina lase jamanaw ma tuguni san o san an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɔrɔlenw kuma fɔ ɲɔgɔn ye an bɛ min na bi ka o sinsin wa ka sini labɛn walasa denmisɛnnin minnu bɛ yan ni an bɛ fɛ u kana fara an kan armée de l'air kɔnɔ ka jamana in lakana ka Mali kunnawolo. Ni nisɔndiya dan t'a la c'est n yɛrɛ y'a fɛ kɛ parce que bibi in na anw armée de l'air mɔgɔ kɔrɔ an b'an kun kɔrɔta parce que denmisɛnw bɛ ka min kɛ sisan o bɛ k'an kunnawolo an bɛ nin nɔfɛ jamana k'a dɔn an ye jamana dun bɛ k'a dɔn o denmisɛnw fana k'u jɔ u jɔyɔrɔ la. Danfarana camanba de bɛ fɔlɔ armée ni bita cɛ vraiment transition brave u bɛ baara la yɛrɛ yɛrɛ de population sɔrɔdasiw tɛ se ka kɛ foyi ye ni population tɛ vraiment an bɛɛ ka fara an ka tenitigiw kan an k'u dɛmɛ an ka se ka jamana ni sauver o de ne ka weleweleda ka ye. An balodan ka fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye armée de l'air u tɔgɔladon ɲɛnama la an bɛ dugawu kɛ fɛn min fɔra la n'o da ka di an ka jamana ala ka jamana in bila sira kan n'an bɔra ye lakanabaliya kɔni o waralen bɛ an ka jamana kɔnɔ na maa tɛ se ka yɔrɔ kelen yɛrɛ ci fɔ k'a fɔ k'i b'a fɔ k'a bɛ kɛ nin yɔrɔ in dama de la lakanabaliya kɔni n'i y'a sɔrɔ o camanba kɛra an ka jamana kɔnɔ na kunun yɛrɛ narankaw fɛ yen wulada fɛ u nana marifa ci ka dɔn k'a fɔ an ka lakanabaw la ka polisi 2 olu kasara la u ni na ni gendarme 1 o min kɛra ka kɔnw ye a ti kalo kelen yɛrɛ bɔ janvier kalo tile 14 o y'a sɔrɔ o naran kelen kɔnɔ na u nana kana marifa ci an ka lakanaba wɛrɛ la n'o ni tora yaasa ka ninnu kunnafoni fara ɲɔgɔn kan an jagaɲɔgɔn bɛ n'o ye Bakari Kulubali bɛɛ kama ko Masasi ale ye radio baarakɛla ye nin waati na ale b'an bolo nɛgɛ kan nin waati na e ye jɔn ye ka bɔ mini. Ne tɔgɔ ko Bakari Kulubali n ye kunnafonidila ye Nara radio Sahel bɛnkan. Bakari Kulubali an ye kunnafoni sɔrɔ kunungo wulada fɛ marifatigiw k'u nana bala an ka jamana lakanabaw la Nara bɔda la yen nɔ ko fɔ a kɛra so ye ko an ka finitigilaka dɔw ni tora la a ko kɛra cogo di. Ablaye an bɛ fɔ kunun wula fɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 waati maa marifatigi dɔw nana bin Nara a poste dɔ kan min n'a bɛ ɲɔnɔ sira kan Nara kɔrɔ yan fan fɛ poste in na polisiw ani gendarme olu de bɛ jɔ ye ka maaw kɔlɔsi maaw ka nana bala fɛn min na wulada yan fan fɛ mugu ka bɔra a mugu ka gɔnna min ye Nara yɛrɛ lakanabaw sɔrdasiw ni gendarmew ni polisiw u y'u kunfa yen kan ko kɔni nana kun cɛ maa 3 ko o de tora sisi la ye polisi 2 ani gendarme 1 an ye kunnafoniya minnu yɛrɛ sɔrɔ maa minnu nana nin baara in kɛ mototigiw de don marifatigiw de bɛ moto sanfɛ nka maa hakɛ min don ani moto hakɛ min don o fana ma dɔn min ye lakanabaw yɛrɛ olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka dodoli kɛ ka taa min ye maa ninnu nɔbɔ kibaruyaw nana sɔrɔ k'a fɔ min ye maa 4 tɛgɛ da olu ka sikana maa 4 don ɲininkaliw bɛ sen na ani sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ni k'a dɔn k'a fɔ minnu nana bingali in kɛ u nɔ b'a la wa olu yɛrɛ don wa o kɔni ma dɔn fɔlɔ nka o maa 4 kɔni bɛ sanzaramaw ka bolo kan an bɛ waati min na ko sisan Ablaye i b'a ye k'a fɔ ni nin ɲɔgɔnna kow kɛra maaw bɛ siran lakanabaw kɔni bɛ fa bɛɛ fɛ dugu bɔda n'a dondaw olu minɛlen bɛ an bɛ waati min na ko sisan Ablaye min yɛrɛ ko la gɛlɛya ye ni tile 2 yɛrɛ fɛnɛ na kuranko gɛlɛya bɛ Nara a bɛ tile damadɔ bɔ dibi bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ n'o dun daminɛna Nara dɔrɔn maaw bɛ siran sabula yɔrɔ do yɔrɔ min ni lakanabaliya o ɲɔɲɛlen bɛ lamini na ni nin fana nana kɛ ka fara kan tun Ablaye hakili jiginna i b'a ye k'a fɔ a ti kalo 1 bɔ ni ɲɔgɔnna wale wɛrɛ kɛra an fɛ Nara yan janvier kalo tile 14 san 2023 ye wari mara bondo dɔ bɛ an fɛ n'an b'a wele ko Kayise Jigisimɛ marifatigi 2 bonyanko olu fana taara mugu dasi o lakanabaw la polisiw de bɛ jɔ ye maa 1 o ni tora la ye maa 1 o joginna o ma kalo bɔ ni nin ɲɔgɔnna wɛrɛ fana nana kɛ a bɛ maaw kɔni se ka ko la kosɛbɛ sanko lakana ta fan fɛ an b'a ɲini faamaw fɛ u ka wulikajɔw kɛ walasa hali dugudenw n'u bolominɛw bɛ se ka kana Nara yɛrɛ taa ka segin baaraw bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na o de kɔni ye bɛɛ lajɛlen habina ye. An bɛ dugawu kɛ Bakari Kulubali a fɔra cogo min an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana ni ka basigi n'an bɔra Nara an bɛ taa Baɲangara wulikajɔ kɛr'u fɛ kunungo tuguni
marifatigi dɔw ka taa maa dɔw sɔrɔ cɛcɛn baarakɛla u bɛ ka cɛcɛn kɛ bɛnni kɔnɔ la ka se ka olu fana ka maa dɔw bɔnɛ u ni na maa 2 kɛ kɔnw ye u tun ye maa wɛrɛ k'o minɛ n'o kibara kun bɛ sen na an bala k'a fɔ k'o fure fana tilala ka taa u kɛlen bɛ k'a kan tigɛ u ye wulikɛjɔ sigiyɔrɔ damadɔ kɛ Siri Kulubali y'a ka kuma bara di Jugal Jigiba ma nin waati na u ye fɛn min fɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Jugal Jigiba, ne ye pays dɔgɔtɔrɔ journaliste ye. An ye kunnafoniya sɔrɔ ko kunungo tarata don ko wulikajɔ kɛla jadi wale tigilamaw fɛ ka se ka bingani wale ta ka ɲɛsin yɔrɔ 2 bɔɲɔgɔnko ma a ko kɛra cogo di? Kunu sɔgɔma 8h30 waati Bangas marala dans la commune de Tori ma jugu terrorisme mɔgɔ minnu kun bɛ taa sugujɔ la minikar de kun don o ye kar lajɔ o ye jama bɛɛ lajɛlen lajigi chauffeur kɛ ani paranti ani kar kɔnɔfɛn minɛnw donc ka bɛɛ lajɛlen cɛ ka u taara n'a ye o tɛmɛlen kɔfɛ wula fɛ tuguni kunu 14h waati terrorisme 2 km de Bandiagara terrorisme yen nɔ fana u taara attaqué hukum ba cɛnjɛn bɔ ka Ben fa u nana ninnu kori ka mɔgɔ 2 faga ka tila ka tabla Ben la ala y'a kɛ dana masa minnu bɛ yen lamini la bɛɛ lajɛlen de bola ka na ka dɛmɛ don cɛnjɛn bɔla ninnu ma o kɔnɔna la maa 2 de sara an ka autodefense o ye maa ninnu bunte o bola ka don bogolotu kɔnɔ o kɔnɔna la an ka autodefense côté fana la maa 2 de banana u taara n'a ye Bayara dɔgɔtɔrɔso la kuna sini tuguni lundi 14h waati ko dɔ fana kɛra dans la région de Douanza dugu bɛ ko Muginema cɛ dɔ de minɛna depuis le 22 janvier 2023 a fana bɔtɔ kun don Douanza sugu la kana Muginema donc o ye cɛ minɛ ani a ka fali wotoro cɛ ɲinina fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ka information ma sɔrɔ lundi a minɛna yɔrɔ min na u nana a su fili a kan tigɛlen n'i y'a ta lajɛ ni tile 2 la diɲɛ don o don attaque bɛ yen i y'a yira k'a fɔ ko kuma bɛɛ attaque kɔni bɛ kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na jadi wale tigilama ninnu bɛ yɔrɔ min na u yɔrɔ dɔnlen tɛ wa o yɔrɔ dɔnlen don n'i ye bogolotu ta ka lajɛ dugu ma commune don dugu caman o ye dugu gɛn ka wuli ka daminɛ Kaza Dudulu Bogolo Degenbere Golo terroriste ninnu ka base bɛɛ filɛ u bi loger yen nɔ ni dugu ninnu ka bɔ yen nɔ ka taa dugu attaque sufɛ u ka lumière bɛ bɔ sɔrɔsi minnu bɛ Bayara lamini la an b'u informer diɲɛ don o don maa jugu ninnu ka lumière bɛ ka bɔ tuma dɔ la wula fɛ ni 18h sera mobili tɛ boli o bɛna fɔ goudron da la mun ye tilekanda niveau la an bɛ sɔrɔsiw informer u b'a fɔ an y'a mɛn an b'a kalama o n'a ta bɛɛ vraiment nin yɔrɔ kɔni tiɲɛ la sɔrɔsiw dɛsɛra nin yɔrɔ la dɛ 2 km Bayara attaque kɛra Mali sɔrɔsiw bɛ yen MINUSMA bɛ yen diɲɛ minɛn bɛɛ de bɛ yen kunu fo 19h sɔrɔsiw ma se ka taa a 2 km de Bayara a laban cogo kɔni vraiment a ma nɔgɔ parce que bogolotu tant que ni autodefense mun ye dana masago ma dɛmɛ ka maa jugu ninnu kɛlɛ tu kɔnɔ diɲɛ don o don attaque tɛna ban kɛlɛ yɛrɛ tɛna ban parce que ninnu ni jamana yɛrɛ tɛ ninnu kɛlɛli ma nɔgɔ an balo dan k'a fɔ ni tun ye Jugal Jigiba ale kumakan tun ye de Siri Kulubali ka kuma bara la an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana ni k'a basigi nin hukumu kelen kɔnɔna na Yusuf Toloba ale min ye dana masago yɛrɛ olu ka chef d'état-major ye ko ale de ko kɛlɛ tacogo ale de ko dɛmɛɲɔgɔnya ka ɲɛsin an ka jamana lakanabaaw ma kunungo ale ko kow ta ko ka ɲi ko nka k'an bɛ don min ko bi tiɲɛ na la ka ko kow tacogo k'olu tɛ ka foyi faamuya la Yusuf Toloba ye kuma min fɔ u filɛ. Surasiw ne bɛ min ɲini aw fɛ n'a ci fɔra aw ye attaque kɛra yɔrɔ la a ye taa an ka ɲɔgɔn dɛmɛ aw ko kibariya ka di kibariya bɛ di aw ma heure 2 heure 3 aw tɛ se ka taa ye baara ni aw kana négliger ne da de y'a fɔ baara a taabolo ka ɲi baara ni yɛlɛma b'a la ka don dɛ bi ka bɔ Douanza ka taa fo ɲɔnɔ jadisiw kun y'a yɔrɔ min bila u bɛ ka yɔrɔ dɔw minɛ dɛ o tuma na armée bɛ terrain kan ni nkalon don wa le 29 Bangas 12 km de Bangas u nana dugu attaquer an y'a faamaw bɛɛ ladɔnniya maa si ma taa commandant yɛrɛ kan bɔnsɔn commandant wulila ka a y'a kasi kɛ fan bɛɛ fɛ maa si ma ale jaabi maire wulila ka taa u ma jaabi fo mɔgɔ ninnu y'a tiɲɛli kɛ ka taa u ka sira fɛ sisan Bangas Koro Bandiagara aw tɛ ka baara kɛ yen surasiw ka yɔrɔ récupérer ka tila ka jadisiw ka yɔrɔ minɛ baara dɔ dɛ chef d'état-major a y'i jija dɛ ministre de défense i ka an lamɛn population yɛrɛ wulila yan dɔgɔnɔ dugu la ka taa fo chef d'état-major voir hali bi maa ma n'a yɔrɔ ni a lajɛ yala u y'a min fɔ kɛɲɛ de o bɛ nkalon don. an balo dan k'a fɔ ni tun ye Yusuf Toloba kan ye an bɛ dugawu kɛ jamana in yarabi ala k'an bɛɛ sababa jamana in k'a basigi n'an bɔra ye ntɛnɛndo nɛgɛ kaɲɛ fu waati la n'o ye fo su minni waati ye u nana Dugabugu min filɛ n'i y'a filɛ marakala kɛrɛfɛ u kana marifaw ci ye nka gendarmenakaw ani dozolakaw k'olu wulila k'u jɔ ka se k'u kunbɛn u kɔni tilala k'u kɔtɔrɔmabɔ cɛnni ma kɛ a marifaci sen fɛ yaasa ka piratigɛ di a ma seereya dɔ b'an bolo nin waati in na ale b'a ɲɛfɔ ye e bɛ min. Dugabugu an ye kunnafoni sɔrɔ ko jadawala tigilamaw donna Dugabugu kunu su fɛ a ko kɛra cogo di. u ye marifa ci dugabu dozolakaw y'u kunbɛn ka segin
anzalamu mɔgɔw aw ta ngana wulila mɔgɔw sɔminu fɛ mais mɔgɔ ta u bɔ unu faamu cɛ ala ka mini kɔnɔ u nana min u marifa ci donc u y'u kunbɛ bolo ka segin u bɔra tɛmɛ yan fan fɛ u taa tɛmɛ yan fan fɛ tɛmɛ ni banni cɛ bɛlɛ in na u bɛ yen de u n'a u marifa ci mɔgɔ fana kunbɛ i b'a fɔ mɔgɔ sigilen k'u kɔnɔ dɔrɔn u bolo ka segin mali sɔrɔsi ni donso u b'u bɛɛ nɔfɛ par exemple maire bɛ dubabu nin kɛlen a ye aw kɛ cogo di maa si ma sunɔgɔ u ye mugu ci yɛrɛ de koyi an kɔni jigi da bɛ mali sɔrɔsiw de kan halisa sɔrɔsiw k'u cɛsiri minɛn bɛ an ka armée bolo vraiment a man ka fiyewu k'a fɔ ko ɲɔgɔn bɛ se ka kɛ an ka zone kɔnɔ k'a daminɛ pɔnda ka taa ɲɔnɔ vraiment an tɛ lafiya la dɛ an bɛ dan tɛ sunɔgɔ u kɔni minɛnba in bɛ armée bolo k'a fɔ jamana tigilamɔgɔw bɛna mɔgɔw bali ka sunɔgɔ vraiment a bɛ mɔgɔw kɔnɔ quoi dɛ armée k'a lajɛ u ka wuli k'u jɔ hali armée wele u tɛ girin ka na dɛ an k'an jɛya ɲɔgɔn ye dɔw ko jariwala tigilamɔgɔw ko waati ka don k'u bɛ ye o maraw kɔnɔna na o ye tiɲɛ ye wa a bila kubɛ siga foyi t'o la fiyewu siga foyi t'o la fiyewu n'a dɔnna k'a fɔ hali sisan ne bɛ kɛ e wele ne tɛ si su in na walahi bilahi talahi bi n'a dɔn sisan k'a fɔ ne de bɛ kuma sisan n tɛ si a bɛ ten dɛ n'i ye maraka pɔnte ka ban a bɛɛ bɛ ten fo ɲɔnɔ dugu ko k'u tɛ bɛnkan ta dugu man ca koyi dugu minnu bɛ kuma bɛnkan o ye donso dugu ye olu donso ko olu bɛ sa k'u ban olu tɛ jamana janfa anw fana b'o de kan an bɛ se k'a ban di jamana janfa a tɔ bɛɛ b'u bolo a bɛɛ yɛrɛ ɲini de yɛrɛ ɲini sira dɔ de don a man d'u ye o hali kɔfɛ bɛnkanikɔrɔ la u taara ka taa jɛgɛw minɛ nɔ ko jɛgɛ ma dafa k'olu ma dafa tuguni k'u segin ka na k'u bɛna dugu ci u y'a wajibi minɛ ka taa k'a jɛgɛ d'u ma ka taa walahi bɛnkanikɔrɔ la terisiw an ka denmisɛnnin minnu bɛ san 20 na u bɛ san 18 hali kelen tɛ ka kɛ ni yɛlɛ dɔ b'i minɛ u bɛ t'u minɛ k'u ka minɛ ka fura d'u ma k'u fura u yɛrɛ kan a bɛɛ o de ye nin tɛ kɔnɔdimi dɛ nin ye ɲɛdimi de ye jamana masakɛ b'a kalama an bɛɛ b'a kalama jamana in kɔnɔ n'an m'an bolo ɲɔgɔn an ka wuli ka jɔ kɛ an ka wuli ka jɔ kɛ maa tɛ se ka kɛ maliyɛn ka tɛmɛ anw yɛrɛ bakun kan an bɛɛ de kelen ye marakaw filaw bɛɛlaw an bɛɛ de kelen ye maa tɛ se ka mali kumaw ni anw tɛ an balodan ka fɔ ni tun ye seera dɔ kan ye ka bɔ dugabugu an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi ala ka sabati n'an bɔra ye ɲɔrɔn kɛrɛfɛ kilomɛtiri 7 yɔrɔ min n'a bɛ wele ko cɛmaba ntɛnɛndo min ye maa 2 ye olu kɔni ye ɲɔgɔn ta cɛkɔrɔba dɔ min ta fo san 80 ɲɔgɔn na cɛkɔrɔba yɛrɛ bɛ taama ni bere de ye ani maa dɔ taara ɲɔgɔn fɛ n'o ye mula ye ni maa 2 bɛ maa dɔnni kelen ka dɔ ka fɔ mula ye ani kasimi kone cɛkɔrɔba in ale taara moto la ka se ka taa cɛmaba k'u bɛ taa furakari o kɔni sen fɛ u taara yɛlɛ mugujugu de kan ka kɛ kɔn ye ko mugujugu in donnen dozorakaw ko k'ulu ye wele bila lakanabaw ma kabini sibiri u mana dimanche u mana ntɛnɛndo ninnu taara yɛlɛ ka k'u 2 balele kasaraw ni na yaasa ka pratique de ama cɛmabagaw ka dozoba b'an bolo nin waati na nɛgɛ kan e jɔnni ka bɔ mini ne cɛmaba dozoba Amidu Fane ka bɔ cɛmaba aw ni ɲɔgɔn cɛ kilo 7 hakɛ Amidu Fane an ye kunnafoni sɔrɔ ko ntɛnɛndo nɛgɛ kanɲɛ 10 waatiw la ko mugujugu dɔ n'o ye mini ye k'a wulila cɛmaba aw ka mara kɔnɔna na a ko kɛra cogo di abla o tiɲɛ ya kɛra ntɛnɛ 10 heures waati mini wulila ni mɔgɔ 2 ye anw fɛ cɛmaba nka mɔgɔ 2 in bɛɛ tun bɔ ɲɔgɔn dugu kɔnɔ mɔgɔ 2 in n'an bɛ furabɔ dira anw fɛ yen ala y'a ko kɔnɔna se dugu la an y'a f'u ye n ko ŋɔni kɛmɛ kɛ yɔrɔ in bila bari o k'u cogo dɔ ni maa si banna i bi sababu sɛgɛrɛ kɔni silabara ka taa yɛlɛ mini kan a 2 bɛɛ ni kɔni tora la nka an ko y'a fɔ faamaw ye kabini mini yera aw fɛ sibiri don an ye faamaw ladɔnniya la k'a fɔ sɛgɛnnafiɲɛ dɔ bɛ a kana lajɛ an y'a sɛgɛsɛgɛ t'a sɔrɔ mini yɛrɛ f'a filiju kɔbɔlen don an kɔni y'u ladɔnniya la ka sibiri kɛ tɛna se jumasi ma k'o kɛ fo ka taa se ntɛnɛ 10 heures ma mana baara in kɔni kɛra a kɛra sababu ka an dɔrɔn faamaw kɔra dɔɔnin sabu baara fɛn yera a y'a magɛn a tɛna ni tiɲɛ n'a aw y'a ye k'a to yen nɔ a tiɲɛni minnu k'a la kɔnɔ an kɔni tɛ a b'olu la a b'a fɔ kuruku ko don o kɛra bɛ cɛmaba yan mini yɛrɛ minnu bɛ yen ni olu yɛrɛla ka n'a wulila n'u ye u tun bɛ bolimafɛn dɔ la walima u tun b'u sen na de u nana sanni dira maa min kelen yɛrɛ kɔni ale kɔni mun k'aw fɛ cɛmaba cikɛla a bɛ san 20 bɔ a mini tun bɛ sira yɛrɛ kan walima u tun kɛlen don ka dogo tu kɔnɔ de a tun bɛ sira den camancɛ yɛrɛ de la cɔyi wa wulilen a denkɛ n'i y'i sigi a kɔnɔ i kunkolo tɛ bɔ fiyewu nin mini ye ko 2 de ye anw fɛ yen nɔ u 2 ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ n'a fɔ tile 15 si tele la wulu y'o de wuli an ye faamaw ladɔnniya la k'a fɔ mini b'a fɛ yɔrɔ sɔnni faamaw kɔnɔ sufɛ wulu taara wulila ni wulu ye bon nin n'a ye tugu o la sisan maa 2 kɔni bɛɛ ni tora la bon maliko yɛrɛ bɛ cogo min kɔni na bi maa ko ni dantigɛ k'a fɔ nin jaadi ko ni sen tɛ nin na maa min 2 ni to ɲɔgɔn na dozo tɛ sɔrɔsiw tɛ maa in kelen yɛrɛ a ka cɛkɔrɔba sen bɛ yɔrɔ a bɛ se ko san 20 ni dɔɔnin ma ale yɛrɛ de tun taama ni bere dɔ y'a ta f'a fana fura bɔ aw fɛ ka sɔrɔ nana sɔrɔ o sira de kan anw ka sira in kan mini denkɛ 4 de bɛ sira in kan a 4 bɛɛ bɛ kɛ denkɛ tigɛ n'i sigi a kɔnɔ i si kun tɛ vache la sɔrɔsiw ye 2 wuli kelen wulila ni wulu ye kelen wulila ni mɔɔw ye o y'a sɔrɔ an ni kuya bamanan cɛ sɔmiya in kɔnɔna na kelen wulila n'a yɛrɛ ko dugukɔnɔmaa dɔ ye o yɛrɛ tiɲɛna nin ko in de daga baw t'a la ne kɔni b'a fɔ faamaw ye k'u wuli k'u dɔn k'u ko in k'u kungo ye faamaw ko dozow fara ko k'u baara kɛ bɛɛ k'i hakili to jamana in na an kana to a ka kɛ batɛmɛsira ye an balodan k'a fɔ ni tun ye cɛmaba dozoba ye kuma kolomara cɛ dɔ yɛrɛ bi basigibaliya an bɛ dugawu kɛ an ka jamana yarabiya ala k'a kolosuma ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna bi a yirala k'a fɔ ko kabini ka dɔ k'a fɔ sibiri don wulikajɔ kɛra i ka dɔ k'a fɔ jadewala tigilamaw fɛ ka na yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ wele ko abigi wɛrɛ turufilɛ ŋunado kɛrɛfɛ ani zantu ka taa se kanda wɛrɛ
u nana o yɔrɔ la k'a fɔ k'ulu kɔni pepinari minnu sɛnɛ n'i y'a sɔrɔ o ye tilemakuma malo baaraw ye k'a tɛna kɛ olu de ko ten o kɔfɛ kunungo yɛrɛ u tilala ka na besisikaw fɛ yen Mababakari ka foro maa min b'a la k'o baara kɛ n'o ye Malamini ye k'ulu bɛna fɛn min fɔ baara in ko k'a jɔ u bɛ wulikajɔ fɛn min nɔfɛ bi k'i k'a dɔn ni ko ma segin ka segin olu ka minɛ kɔnɔ na k'u tɛna jɛni foyi ka kɛ o yɔrɔ la an bɛ dugawu kɛ an ka jamana Ala k'a kɔlɔsuma n'an bɔra yen dɔgɔfirikaw fɛ yen an tun y'a yɛrɛ k'a fɔ jumadon ko wulikajɔ kɛra jariwala tigɛmɔgɔ na k'u bɛ don maaw n'u ka foro cɛ u ni donsolakaw ye kɛli min kɛ ɲɔgɔn na n'u tilala k'u kɔtɔrɔma bɔ o sen fɛ cɛkɔrɔba kelen min kun tununa n'o tun ye Sulemani Bɔre ye k'a suyera kunungo dɛ yaasa ka pɛrɛtigɛ di an ma dɔgɔfirikaw ka donso ka kuma lasela Umaru b'an bolo nin waati na nɛgɛ kan jɔnni ka bɔ mini ne tɔgɔ ye Umaru Kulubali ka bɔ dɔgɔfiri Misira Kɔsɛt ne ye donso ka kumada ye dɔgɔfiri kɔnɔna na Umaru Kulubali kunungo an bɔra ka kunnafoni min di n'o tun ye gariwala tigilamaw ye nani min kɛ Kɔsɛt kɔnɔna na n'u taara ni Sulemani Bɔre ye ko kunungo ka fure yera ji la cɛkɔrɔba in ka fa ka su fili ji la tiɲɛ don wa tiɲɛ don Abdulaye Kulubali kunungo 14h tɛmɛnen kɔ ka taa se 16h kɔnɔna ma wa musow kun bɛ mɔni kɛra jigudɛrɛ kɔnɔ musow de nana gosi a sura o y'a lamɛn o y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ o bolila ka na kunnafoni di so yɔrɔ bɛɛ an ye an ka mɛrilakaw wele o n'an ka dugutilakaw an taara ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ ni donso an y'a sama ka bɔ k'a da dɔgɔtɔrɔw wele ka na o nana ka na a lajɛ an y'a sɔrɔ ale falen don an y'a sɔrɔ nɛgɛ n'o baara donc an kɔni y'a sutura kunungo kiri wɛrɛ waati ye an degura a ko kɔnɔ kosɛbɛ dodo tɛ a tɛ sɔnna don wa mɔgɔ kɔrɔba yɛrɛ don fɛn bɛ fo san 60 dɔn na mɔgɔ ko a ka kuma man jan an fɛ yan k'a k'a dabɔ ko bɛɛ bɛra o fana tɛ yɛrɛ ka ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ halisa mɔgɔ ko jɛ ko hakilila ka kelen ye o ta sirilen tɛ karisa ye donso ye karisa tɛ donso ye a ta sirilen t'o la bilen dɛ maliyɛn bɛ n'u y'i sɔrɔ dɔrɔn o mɔgɔ bira k'i tiɲɛ ka sɔrɔ k'o kɛ kɔnta ko ye bɛɛ k'i hakili to yɛrɛ la an balodan ka fɔ ni tun ye Umaru Kulubali kan ye u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana in yarabi Ala k'a basigi o de kama su ni tile an b'a fɔ a ye basigibaliya n'o warala jamana kɔnɔ an ka dugawu kɛ bɛɛ ka dugawu kɛ jamana in Ala k'a sigi basigi ni lafiyaw minɛ kɔnɔ maa tɛ yen k'a fɔ ko min bɛ e bɛ jamana min kɔnɔ na k'o jamana kɔni k'o coro ni walima gɛlɛya k'o sɔrɔ an bɛ ka kuma fɔ ale an fɛ ko tɛ min kɛra yen o ye basigi de ye ka ɲɛsin jamana ma an bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ jamana in a kolosuma bɔ yɔrɔ yɔrɔ Ala ka jamana in kolosuma n'o tɛ basigibaliya kɔni o bɛ jamana in fan caman fɛ bi siga foyi t'o la k'i to duguba kɔnɔ na e tulo bɛ kuma caman de la a bɛɛ lajɛlen la fana u bɛ tila k'a woloma min da ka di wala min ka di u tulo ye ka kala toro de ka k'a sɔrɔ jamana kɔnɔ n'i y'a lajɛ yɔrɔ caman bɛ yen gɛlɛyaba de bɛ yen bi Ala ka gɛlɛya in Ala k'a ban pewu n'an bɔra yen Welesebugukaw fɛ yen mariage n'i y'a sɔrɔ o ye kɔɲɔ ye o dabɔra nisɔndiya kama nka k'a bɛ ɲini ka na kɛ kasara ye min ye janvier kalo ka na se février kalo min n'an b'o kɔnɔna na kari tɛmɛnen yɛrɛ dara kari min kan o y'a laban ye maa dɔw ni tora mariage girinkajɔ sen fɛ wulikajɔ bɛ ka kɛ sigidala maa ɲɛmaw fɛ ka se ka fu siri a waleyaw dan na min ye Welesebugukaw ka maire ye Bakari Samake an ye ɲininkali k'ale la a ye kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ ne tɔgɔ ye Bakari Samake ne ye Welesebugu commune maire ye an dusukun kamkaminen don k'a sababuya kɛ mariage ye hɛrɛ de ye mariage ye tanto de ni Ala ye den nɔgɔya ye ka se ka a se muso furu ma o muso don don o ye nisɔndiya don ye mais an bɛ waati min na komi bi a kɛlen bɛ tɔɔrɔ ye Welesebugu commune na ni sankura yɛrɛ la janvier kalo ka se an bɛ waati min na février kalo n'o ye accident 2 ye mɔgɔ 3 de tora a la n'i y'o jateminɛ mariage ye hɛrɛ ye mais fɛn fɛn n'a bɛna mɔgɔ n'i bɛna to a la o kɔrɔ ye jateminɛw ka kɛ ka dansiri a kɛcogo la pour que a ka se ka bila a kɛcogo ɲuman minɛn kɔnɔ kasara fɔlɔ kɛra an ka quartier dɔ bɛ yen n'o ye Ntentu ye Tamala Sirabilenni yɔrɔ o yɔrɔ la mariagekɛlaw de tun bɛ ka nale cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen ale bɛ bɔ an ka dugu dɔ la n'o ye denfara ye ale nana k'a fɔ k'a bɛna sira tigɛ ka na dugu kɔnɔ o ni mariagekɛlaw natɔ o de ye ɲɔgɔn sɔrɔ denmisɛnnin dɔ de tun bɛ ka moto boli u nana cɛkɔrɔba fɛnɛ de sɔrɔ donc cɛkɔrɔba ni tora a la o denmisɛnnin fana ni tora a la mariage wɛrɛ kalo kɔfɛ n'o ye dimanche tɛmɛnen an kɔrɔnkɔrɔ na o fɛnɛ tun bɛ ka kɛ Welesebugu kelen in na yan lycée public kɛrɛfɛla la o fɛnɛ mariage la mariagekɛlaw natɔ olu fana ni kari nana ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ kelen fɛnɛ ni toro la i b'a dɔn o ye nisɔndiya kɛnɛ o kɛra sangaboda ye an kɔni dusuku kamkaminen bɛ welewelemada min kɛ ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛn Welesebugu commune kɔnɔdenw ma kɔɲɔ o ye hɛrɛ ye an k'a lajɛ ka kɔɲɔ ninnu bila hɛrɛ hukumu kɔnɔna na k'a bɔ bɔnɛ hukumu kɔnɔna na mɔgɔ si t'a fɔ mɔgɔ si t'i ka mariage nisɔndiya kɛ mais k'a ɲini u fɛ mariage nisɔndiya a ka kɛ bonya ni karama kɔnɔna na minnu bɔnɛlen filɛ u ni la nin ye cɛkɔrɔbaw b'a la denmisɛnninw b'a la cɛkɔrɔba min yɛrɛ ntanyana nin ye a m'a min a m'a bɔn parce que ale tɛmɛtɔ gansan a tɛ kɔɲɔko la a tɛ cortège la ale ni nana to a la ka min ɲini mɔgɔw fɛ u ye mariage ye nisɔndiya ko ye mais n'an b'a kɛ an k'a kɛ basigi kɔnɔna na an k'a dɔn k'a fɔ an bɛ mariage la ko wɛrɛ fana bɛ sen na déjà an y'a baaraw daminɛ ka daminɛ sous-préfet la ka na an ka gendarmerie la ka na polisiw la
ni ala sɔnna a sigikafɔw daminɛna kaban don n'a nataw la an bɛna sigi an bɛna fɛɛrɛ jumɛn tigɛ ani fɛɛrɛ jumɛn bɛna bila sen kan o de ka se ka dankari kɛ nin dantɛmɛ wale ninnu na Welesebugu n'a lamini kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ minnu ntanyana ala ka yafa k'u ma ala ka bɛrɛbɛrɛli nɔgɔya u ye minnu fana banana ala ka lafiya k'u ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'o dugawu minɛ Welesebugu ka maire Bakari Samake ni tun yale kan ye o y'a fɔ cogo min na min ka dɔn k'a fɔ nisɔndiya o kana yɛlɛma ka kɛ nisɔngoya ye n'an bɛ taa an ka taa dɔɔni dɔɔni an ka hakili sigi an ka dɔn k'a kun ye nisɔndiya de ko ye n'a tora ka kɛ kɔlɔlɔ ye e ka dɔn o bɛ gɛlɛya se anw yɛrɛ ka taa se jama bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu kɛ ala ka kelen ɲuman d'an ma n'an bɔra ye bi bi n'an ka jamana kɔnɔ na mairelakaw n'i y'a lajɛ bi u bɛ komi n'a fɔ sɛw kuma caman ka se k'a dɔn bi u bɛ ta de ko danaya b'u ni sigiramaw cɛ nka k'u bɛ minɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen la o baara min bɛ ka kɛ min ye Musa Kɔnɛ ka bɔ Buguni ale b'a hakilila don ko sen fɛ an ka lamɛn. I y'a fɔ cogoya min na mɛw bilama bɛ jamana kɔnɔ komi sɛ n'i mago jɔli ka sɛ la don ka taa minɛ sulu kɔnɔ ka taa n'a ye mɛw bɛ ten de fanga bondaw la jamana fana bɛ k'i mago bɔ mɛw de la ka tɛmɛ a ka maliyɛn tɔ bɛɛ kan ok mɛw de ni population bɛ olu de bɛ contact direct la mɛ pɔsiw de ka gɛlɛn ka tɛmɛ politique pɔsiw bɛɛ ka diɲɛ kɔnɔ parce que ni diɲɛ ko kɛla dugu kɔnɔ a bɛ fɔ ko mɛw ma kɛ tan u ma sira dilan u ma ɲamaw cɛ nka e ka maliyɛn sigi 100 o 100 min b'a ka taxi sara o tɛ tɛmɛ mɔgɔ 2 kan taxi tɛ sara mɛw fana tun bɛ se ka min kɛ k'u bɛ se ka dɔ sɔrɔ a la ka se ka jamana jɔ n'o ye dugukolo ye u ye dugukolo minɛ mɛw la bi ko k'a di domaine ma an bɛ min fɔ jamana ye u bɛ ka kojuguba de k'a ye mɛw fana dɛsɛlen don politikimɔgɔw tɛ se ka bɛn kelen kan sinon Mali 703 maire olu tɛ se k'i fara ɲɔgɔn kan ka taa jamana kuntigi fɛ ka taa laɲini dɔ kɛ k'o tɛ lamɛn parce que olu de ni population bɛ contacter direct la i député o donc u ka député mandat ta ka ba Bamakɔ u tɛ s'u ka commune na n'u kɛla député k'u se Bamakɔ u bɛ taa muso furu Bamakɔ k'o bila yen u tɛ s'u ka cercle la n'i ye Buguni yɛrɛ ta yan commune 29 la a fɔ a député dɔw ye k'u ka commune dɔw tɔgɔ f'i ye kɛ depuis élu la ka ban u tɛ taa o bon bi cogoya min Mali a bɛɛ bɛ ten o nka mɛw de sɛgɛnnen don mɛw de ni population bɛ ɲɔgɔn na don o don an ka nin ma kɛ tan a bɛɛ bɛ ɲɛsin mɛw de la ni bannikɛla mɛw de bɛ wele polisiw bɛ na essence t'an ka mobili kɔnɔ gendarmew bɛ na nin bɛ tan mɛw tɛ Mali kɔnɔ fana min bɛ sara parce que caman t'o de dɔn n tɛ Bamakɔ mɛw disi n t'a ka sara dan dɔn Adama Sangare n'i y'a ka wari caya peut-être a cayalen bɛ 40,000 n'a bɔr'o la Mali commune min bɛ yen n tɛ commune rurale ma parce que commune rurale la fɔ n'olu ye lɔgɔ feere sinon olu bɛ se ka bɔ min commune urbaine de filɛ ka f'i ye Mali commune urbaine min mɛr bɛ 11,000 sɔrɔ kalo la o tɛ yen aw bɛ tila ka contrôleur bila o de nɔfɛ su ni tile ka t'o contrôler ko n'a sɔrɔ a ye fɛn dun nka Mali sous-région n'i ye Sénégal ta Sénégal mɛr dɔw bɛ 2 ni kɔ ta kalo la n'i ye Côte d'Ivoire ta mɛr dɔw bɛ 3 ta kalo la n'i ye Togo ta n'i ye Benin ta ou n'a yɛrɛ ni mɛr bɛ na mobili min ka d'a ye a bɛ t'o de choisir o de bɛ ɲini ka d'a ma a mɛr bɛ 2 4 kɔw ta kalo la nka Mali mɛr 11,000 contrôle bɛ ka bila o nɔfɛ contrôle minnu bɛ ka n'o contrôler fana 30,000 tile o tile e bɛ ka 30,000 ta tile o tile o dan tɛ sara la i ka sara dɔgɔyalen b'a 4 millions 5 millions 11,000 taara e bɛ wuli k'i bɛ n'o kɔnɔ contrôler jamana yɛrɛ sigilen don k'o lajɛ ni dɔɔninkɛla dɔ k'a y'a mɛn minɛ ka taa ko a ye suɲɛli kɛ jɔn de ye suɲɛli kɛ jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw de ye suɲɛli kɛ parce que aw yɛrɛ m'a bila condition na fɔlɔ pour k'a contrôler a dun bɛ ka commune ka fɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan aw de y'a bila suɲɛli la o jamana kɛlen don k'i mago bɔ a ka mɛɛw de la o exposé faamaw ye waati ka d'u ye k'u minɛ ka tila ko kan ka dɔ sɔrɔ ko la n'u kan ka se ka commune yiriwa n'o ye ka tila ka na pression k'u kan bon jamana nin bɛ tan de n'u ko k'u bɛ dugukolo minɛ mɛriw la ko k'a di domaine ma u ko sigi kɔlɔlɔ min b'a kɔfɛ u bɛna kɔlɔlɔ ye ne b'a wele kan de bila Mali mɛr bɛɛ ma diɲɛ bɛɛ bɔra ka marché dɛ ni mɛriw ma wuli k'u jɔ u bɛ tila ka Mali mɛr bɛɛ don kaso la kelen kelen non seulement wari tɛ d'aw ma aw tɛ sara kalo la aw kan ka dɔ sɔrɔ k'a bɛ se ka population ka baara kɛ cogoya minnu na o tɛ kɛ faamaw bɛ tila ka wuli aw nɔfɛ ko an nana contrôle la transition min bɛ yen degun min bɛ mɛriw kan u ka wuli ka taa fɔ transition ɲɛmɔgɔw ye ni degun de bɛ n'a ma ɲɛ kɔ a y'a lajɛ a ka Mali mɛriw sara dɔw b'a fɔ ko poste électif don ko u y'a dɔn ko kana la baarakɛla tɔ minnu bɛ ka grève kɛ su ni tile o bɛɛ y'a ta dɔn kana la Mali mɛriw de mana wuli u bɛɛ la mɛn parce que olu de ni population bɛ contacter direct la éluw fana don n'a fɔra k'o nana kɛ degun dɔ ye a mɛriw lajɛ kɛ hali ni polisiw mago b'u la don u b'u wele ko ka t'u baba ni gendarmew mago b'u la don u b'u wele ka t'u baba juge yɛrɛ ta ka jugu n'o bɛɛ n'a yɛrɛ fɔra k'a fɔ k'e ka problème sera polisi la walima k'a sera gendarmerie la walima a sera justice la a ka fɔ dɔ ko mairie mɔgɔw don a bannen o hali n'a kan ka nɔgɔya a tɛ nɔgɔya tuguni degunba de bɛ mairew kan n'i ye hali Adama Sangare ta Bamakɔ u y'a wele ko siɲɛ joli kɛ justice la u taalen n'a siɲɛ joli kaso la fɔ dɔw yɛrɛ b'a k'u ka fɛn ɲini sira ko n'an sera k'a tigi wele ko fɛn wari dɔ ye k'an b'o sɔrɔ ni faamaw yɛrɛ m'a lajɛ ka faveur dɔ kɛ mairew ye a degun bonyana dɛ an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Musa Kɔnɛ ka bɔ Buguni a fɔra cogo min na n'i ye jateminɛ an ka jamana kɔnɔ na mairelakaw anw de bɛ tɛgɛ kɔrɔta fan bɛɛ fɛ an dɔw don olu de ka surun an na
k'u ta ka tila n'u taara dama k'u ni kɛra bɛ ɲɔgɔn na ko kura a ko fɛɛrɛ ka kɛ ka se k'o baara in ka ɲɛɲinina na u ka se ka sarajɔ mɛriw ye sanko bi u mɔgɔ bɛ dilennenya min na u bɛ se ka sabati an bɛ dugawu kɛ ala k'u hakili ni k'olu sabati n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbɛlɛ mun b'e bolo bi. An karamɔgɔ Burkina Faso jamana ka nin waati na kɛnɛkɛnɛniya la a saheliya fan fɛ Dori ale marabolo la jamanaden gansan maa 12 ɲɔgɔn olu de bɔnɛna u ni na bingani wale dɔ senfɛ wale in yɛrɛ kɛra dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen in kɔnɔna la ka sanga ni waati in jirala kɔni ko bingani wale kɔni ko fɛn min yale k'ale cɛyalen bɛ kosɛbɛ Burkina o kɔfɛ saheli jamanaw olu ka sigili sen ka jirala ko o ye san 9 ɲɔgɔn sɔrɔ ko ni jɛkulu in yɛrɛ sigili sen ka sa ko jamana kuntigi minnu ya anu an ka jamana kuntigi kɔrɔ n'ale Ibrahim Boubacar Keita ye ka fara Idrisi Debi Itino ka ale ni Mahamadu Isufu ani Mohamed Ould Abdul Aziz ale ni Oroki Mari Christian Kabore kolu de ni baara in nundu nka ni waati na macama yɛrɛ bi ka yɛrɛ ɲininka ka fɔ ko ni jɛkulu in yɛrɛ ko sigi kuma ɲɛ a la o kɔfɛ an taga Siri ale ni Turiki ni waati na fɛn min ye dugukolo yɛrɛ k'ale kɔni waralen bɛ kosɛbɛ bi fɛn min ye Turiki ani Siri ye o kɛra sababu ye tɛnɛndon maa 2,600 ɲɔgɔn olu de fagara ni dugukolo yɛrɛ in senfɛ ka sanga ni dugukolo kɔlɔsibagaw ka fɔ la olu y'a jira ka fɔ ko a bɛ san 100 ɲɔgɔn bɔn bi ko ni ɲɔgɔn dugukolo yɛrɛ ɲɔgɔn ko a ma deli ka kɛ fɔlɔ a jirala ka fɔ ko fɛn min ye jamana caman ye k'olu kɔni ye dɛmɛ caman ci ka ɲɛsin ni jamana fila in ma fɛn min ye Siri ale ni Turiki ye o kɔfɛ an taa Laginɛ dɔmɛtɛmɛ fanga ɲɛmaw olu ka wasabulu Conseil national de la transition a jirala ko o ye san 1 ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛmaya la jamanadenw caman y'a jira ka fɔ ko ni wasabulu in ko sigi kumaya la nka maa dɔw fana y'a jira ka fɔ u ka fɛn caman minnu kun datugulen kun u ka jamana kɔnɔ k'olu caman tiɲɛ dara kɛnɛ kan ala ni dɔnatɛmɛ fanga in sababuya la an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni kun y'olu dɔ ye an bɛ dugawu kɛ jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka jamana wɛrɛw basigi lafiya ala k'o sabati